ambassadeur kɔrɔ caman ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min fana ye Amadou Toumani Touré ayiwa a ka chef de cabinet kabako Seydou Sesuma kuma banna o Seydou Sesuma i ka dɔn Seydou Sesuma fana tun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min Amadou Toumani Touré ye ala ka wele sera a ma novembre kalo tile 10/2020 n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na o don kama a kɛra ɲɛji ye o don kama a kɛra tasi bila ye fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ nka ni ala ye ko min kɛ i ka dɔn maa tɛ se ka fɛn fɔ o la o de ka ɲi fɛn min a ka denbaya ye ka s'a masurunamaw ma ani maa minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tasi bila belebeleba kɛ hakilina jiginna Amadou Toumani Touré ni k'i b'a bolonɔ da jamana in kɔnɔ i bɛ tile kɛ k'a ban i ka dɔn ka tila ka su wɛrɛ ko ka dugu jɛ i tɛna tila ayiwa a dannen na ni Amadou Toumani Touré ta k'a lajɛ k'a ye waleɲuman caman kɛ waleɲuman caman tɔ b'a la ka mɔnɔbɔ bi a furumuso Madame Touré Lɔbɔ Tarawele a y'a jira k'a fɔ fana fɛn min kɔni ye ayiwa ale yɛrɛ furu kɛ ayiwa a bɛ kuma laban minnu fɔ ani fɛn min a ka discours olu bɛɛ lajɛlen fana farala ɲɔgɔn kan ayiwa ni ka o kɛ gafe belebeleba ye a ye Amadou Toumani Touré ka kuma dɔ lajigi a ye mɔgɔ hakili jigin o kuma na k'a ko m'a kala tubabukan na a ye min fɔ denmisɛnw ye quoi la jeunesse vous devez faire mieux que nous vous n'avez pas le droit d'échouer parce que vous êtes mieux préparés et mieux instruits k'a ko aw denmisɛnnin minnu bɛ yen bi a y'a jija a ka tɛmɛ anw na sabu a ye gɛrɛsɛgɛ ɲuman sɔrɔ a ye kalanjanw kɛ a ye faamuyali caman sɔrɔ dugukolo sanfɛ aw man ka ben Faziri kɛbaa ye mun fɔ fɛn min ye Lɔbɔ Tarawele ye Madame Touré Lɔbɔ Tarawele i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ nisɔndiya bɛ bi tiɲɛ don dusukun kamikamilen don nka n'i y'a lajɛ siniɲɛsigi ma ale jigi fara sabu ka d'a kan furucɛ ye fɛn minnu ŋaniya ayiwa ale b'a la k'o mɔnɔbɔ dɔɔni Madame Touré Lɔbɔ Tarawele a ye kuma min fana fɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ale furucɛ dayani o san kunbɛn min filɛ n'o ye san kelen ye k'a bɛna kɛ waati ye i k'a dɔn ni ka tasibila caman kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn Amadou Toumani Touré ma sabu n'i y'a lajɛ Amadou Toumani Touré maa min don a sɛbɛkɔrɔ dɔn bɛ a ye min kɛ jamana kɔnɔ k'a dɔn bɛ fɛn min ye gafe belebeleba min filɛ nin ye Amadou Toumani Touré ka discours bɛɛ lajɛlen bɛ gafe min kɔnɔ i k'a dɔn ko o fana bɛna jira ayiwa ni ka o kɛ tasibila ye Amadou Toumani Touré n bɛ dama dɔɔni f'i ye fɛn min ye Segu sira ye Fasiriba y'a fɔ cogo min na 3e pont université de Segu Kabala o n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen bɛ sariya bɔ n'i y'a lajɛ fɛn min ye sariyaw fana ye maa caman nana ka sariya kɛ nanzara ko ma hôpital de Mali b'a la n y'o de fɔ k'a bɛɛ tɛ se ka fɔ Kulukoro sira min ni i bɛ k'a y'a kurubon kari n'i y'a kɛ tan n bɛ si yan dɛ ATT de ye Kulukoro sira in da a fɛn bɛɛ kun sɔrɔla Youssou k'a bɛna a première pierre da dɔrɔn u nana coup d'état le coup d'état le plus imbécile du monde n ko n'i m'a to tan n bɛ si yan a banna sariya caman y'a jira k'a fɔ nanzara ko ma ko l'apôtre de la paix fɛn min kɔni ye hɛrɛ yɛrɛ ye maa min kɔni a da yɛlɛ n'a datugu i ka dɔn hɛrɛ kuma b'a da kɔnɔ ka mɔɔw fɔ k'u bɛn i ka dɔn ni tulo ni yɛlɛ ye ka mɔɔw fɔ k'u bɛn i ka dɔn sigi ka diya ko Amadou Toumani Touré don n'i dun y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ caman kɛ farafinna yan i n'a fɔ fɛn min ye Centrafrique ɲɛ ka taa bila Rwandaw la ani Côte d'Ivoire i ka dɔn Amadou Toumani Touré wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan bɛ se ka ban nin jamana ninnu kan cogo min na Amadou Toumani Touré i ka dɔn Ala y'a kɛ kalifa minɛ a la ayiwa a san kelen kun ye kunungo ye baara caman olu bolo dan bɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na furumuso Madame Touré Lɔbɔ Tarawele n'o bi gafe kalanyɔrɔba in kofɔ ani Amadou yɛrɛ ka discours baw olu bɛɛ lajɛlen bɛ gafe min na i k'a dɔn don n'a nataw la fɛn min y'a tɔ maanaw ye an n'olu ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw fana ma to kɔ sabu fɛn min ye Asimi Goyita a n'a masurunamaw i k'a dɔn a y'olu caman ci ka taa kɛnɛ in kan min b'a to nin don in a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin Amadou Toumani Touré ma ATT bisimila ATT an b'a furumuso ladiri fo n'o ye Madame Touré Lɔbɔ Tarawele kosɛbɛ an dɔgɔnin yɛrɛ kɔrɔmuso don Lɔbɔ ye n kɔrɔmuso ye o tuma awa n'o bɔra ye a kɔrɔkɛ min bɛ yen n'o ye Youssouf Samake an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale yɛrɛ filɛ ne AC 2000 kɔnɔ Youssouf Samake an b'a fɔ ka Seydou Sesuma n'i ye ATT fɔ dɔrɔn i bɛ Seydou Sesuma ko fɔ o ye tiɲɛ a ka kalimu ka di kojugu a ka kalimu ka di bamananw kalannen don wa ladiri don bamananw ko kabini de Amadou minɛ a ma bila fo ka taa se Amadou ka ntanyani ma gasi t'i la Seydou Sesuma bisimila ala k'an don ɲɔgɔn ye tɛmɛni fasiri an don bisimila an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ challenger ale kumanen don i b'a dɔn k'a fɔ awa kɔsa in na kɔni maa dɔ bɛ n'o ye parena n'i y'ale ko fɔ i bɛ sagajigi jɛman ko fɔ min ye sagajigi jɛman ye a maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye cɛbilen dara mɛ min awa k'a dɔn a ye sɛbɛn dɔ kɛ
ko memorandum e ka do awami akamirina ndaw anaka faamu nyaw ayo bela jele ke gafaye o gafaye ayo bla awakado fala la gafaye ngoni dara yoro bela jele la a minye avocado a mami be no avocado parena avocado minye nyera la no esika jige mai ale sebenge ko sayna minye sebemi anaya jira ka fo awami transition tabulo ko akake avocado bela jeleka do awami transition ngono no temana kabwe minye avocado nyera la ka laje avocado jamana tabulo mai lakana bale min be anika do ani nyema farale no nyana chokumina minye apmana ni mbela jeleka fasiri bako awamiye parene ko ay wulga jokede wati mina isa kawjim minye alefana mineneno ikado parena apmana ni mbela jeleka no boray minye parena uya jiraka afo minye awkado wati dogara alika baballa ndaw bandaw toy bandaw ale mugutar wan minye awkado minye uye declaration doke ani awkado sukal kogola mega aleni awkado isa kawjim o minene wati mina awkado minye galeaba okera avocado barla bugo misirila kuyo bela jele ko nga minye avocado fasiriba ya jira ma do fana ya jira ka fo chablenda rame minye avocado ni hagli bala sanduru ayoke amadu tuni ture akwa dale no kwa la ko fanga sina mato mwati mina amadu ya wele amadu bina Yusu bismillah o chablenda rame mi avocado chumela sise o makadi moye chugumina wati mina nyema kono ko awasumela sise a ikado awaminye kale kono meka jamana nyemai mi avocado kabini chablen fregera akakola mi avocado sumela kako bena bismillah wata fly bismillah aye sangworoke sangwolo vlala avocado kabe ibrim bogar keta ka awaminye awafanga ayi kwada kwala fanga sena matona fop mado na kana bola avocado ni okara ibrim bogar keta noyo oka khalifa toro fo yikando avocado adona awam cheblenda ramema ko le petit monsieur ikado awaminye ayi tola kasingeti panjala katibi ibrim bogar keta ka fanga la minye akor politique mi uyera ka fola no ye benganyo oninwanje atari chala o chera o bena bismillah aywa gasit de here bismillah anwan mi avocado o chablenda rame sawor akwadale no birim bogar keta kwala mi avocado sanduro awami akwadale amado kwala nunu bela jeleba wele jaja avocado mado katabafiena ani mamunu avocado no lube wele anga barodawla no e debawe avocado oluye madovo kajira chablenda me avocado abi pasuko bela jele fo abi fanga la jaba abi kosuko bela jele te goka ni chablenda me wele la ka do gouvernement anaka parti ite famuda bismillah iti foi fo note ma pre hakila jiginga mina minye avocado wati mina agwane do ni jamana do mbala ko ibrahim bogarketa kata wati avocado minye nyerela fendo forano blende a carton chablenda me amapma avion cloué au sol chablenda me amapma loi d'orientation militaire ko kabina tara gouvernement chablenda me avocado segam amaseka chiga ada akoni mbela jele koye mado ye min fo okuma konana nga minye avocado ningo konena ibe ka fo awaminye M5 RP ikado oluko ngembe ka wulika joke minye sugar ko la mega ka sodnado ta ka zegere wa memorandum konana kwa koko ka avocado premier ministre ko yelema ko kana ni premier ministre kurai mim saka mo fara nywanga bismillah ala kanguna ja amina nyisebe mami boluna ni ijo nga to mfoko yi bismillah p Bamako le 9 novembre 2021 piper pendant ça nga olu fana ko wole wala likala basite ala ka nguna ja amina Yusu Karavati ni yo bla ne bisbenda l'indicateur du renouveau boko basaba kebenane ane bisaba ni ye ame alamsa dola nova makalot le tanekele bafla ane mwani kele ame tanjo asebenye durunana sebenye duruna abi mkufo feminye ikaro kala sanfe bolo munumbe na abi ko université u femye o kalande u oluka ko nyana bolo
ko a b'o de maana ni burusu ni turuso ko ta k'a lajɛ fɛn min ye maa ba caman ye o ye i ka dɔn nin sanfɛ kalanden ninnu ye ni dun y'a lajɛ a ko ɲɛnabɔ man di fɔlɔfɔlɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ t'i to comptable ka bureau da la fɛn min ye burusu ye k'a bɔ a da fɛ aranjaw min minɛ i bɛ se ka tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ban i ka dɔn i ka hakɛ nɔfɛ kab'o kɛra o don kama jamana ɲɛmaaw san 2012 u ye ŋaniya ta n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma an ka lakɔliden bɛɛ lajɛlen don banki la u y'u wasa don maa min na n k'a fɔ cakɛda min na o kɛra Ecobank ye lakɔliden bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa Ecobank la bɛɛ lajɛlen kɔni ka burusu bɛ bila i bɛ taa ta Cibitawa nana don o la Ecobank o dɛsɛra kologoto i n'a fɔ Fasiri b'a fɔ cogo min na kab'o kɛra fɛn min ye maa ɲɛmaaw ye olu y'u hakili jagabɔ kosɛbɛ an ko ma ko sama mɔnɛ i ka dɔn u y'u wasa don o la ko bibi na k'o kɛn bɛ i ka dɔn ayiwa kunnawolo belebeleba ye sabu sama mɔnɛ na fɛn min kɔni ye i ka dɔn an ka sanfɛ kalanden ninnu ye olu kɔni ka wari ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ i jɔlen i ka dɔn wari bɛ se ka na to i ka telefɔni kɔnɔ i b'a ta ni k'a k'i mago ye fɛn min ye maa caman ye o sariya kɛ o fana n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda yɛrɛ min bɛ yen n'a bi ayiwa lakɔlidenw sanfɛ lakɔlidenw ka ko ɲɛnabɔ u k'a ma ko Centre national des œuvres universitaires du Mali CNU Mali i ka dɔn olu kɔni ye tɛgɛnɔbilakaw ni Samamunɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra sababu ye ni ka maaw lafiya k'o kɛn bɛ wasaba ye bi in na maa min yɛrɛ bɛ CNU na n'o b'a kunnafonidiw bɛɛ lajɛlen ko kunna n'o ye fɛn min k'i ɲininka Amadou Tarawele i ka dɔn ale kuma na fɛn min Amadu Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko sama mɔnɛ min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni a ye maaw jigi fa a kɛra danayaba ye sabu contrat de bɛ u n'olu ɲɔgɔn cɛ wa k'a daminɛ o don la ka n'a bila fɔ bi la baara bɛɛ lajɛlen kɔni ko a b'a la k'a kɛ a kɛcogo la dɔɔni a ko bi in na n'i ye CNU yɛrɛ ta k'a lajɛ CNU kunnawolola baara in na lakɔlidenw fana ka tɔnba a kunnawololen don sabu ka d'a kan lakɔlidenw ka ko b'a la ka teliya diɲɛ bɛ dangan min na bi k'a minɛ a kun k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila fɔ wula k'o man ka ye bilen sabu diɲɛ mansinmafɛn kuraw ani diɲɛ yɛrɛ taabolo kura k'o kan ka teliya ko sama mɔnɛ u n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o kɔni kɛra kunnawoloba ye bi i ka dɔn lakɔliden bɛɛ lajɛlen ma k'i to yɔrɔ jan yɔrɔ suru i ka dɔn i b'i ka wariko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a ban k'a sɔrɔ i ma Cibitaba wɛrɛ kɛ n'i ye CNU dun da k'a lajɛ ko nin fana bɛ CNU ka baara ɲɛdɔn ko fɔ fɛn min ye CNU maa ɲɛmaa ye a n'a ka baarakɛlaw ko nin b'u ka baara ɲɛdɔn ko fɔ sabu kuma ni sanga bɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan min b'a to ayiwa sanakalandenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na i b'a ye k'a fɔ ka laɲini k'a sabatira n'i y'a lajɛ fɛn min ye an ka sanfɛ kalanden dɔ ye ale bɛ i ka dɔn FSEG la sutura daw ale kumana a ko sama mɔnɛ kɔni ko bibi na k'a ka teli wa k'a ka suru lakɔlidenw na o fana n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye CNU maaw ye u ni sama mɔnɛ ayiwa u ka baara ɲɔgɔnya min filɛ nin ye k'a kɛra kunnawoloba ye sabu n'i ye maa bayirika caman ta k'a lajɛ jango sanfɛ lakɔlidenw i ka dɔn kuma dɔ a mankan ka ca kosɛbɛ ko nin bɛna kɛ sababu belebeleba fana ka dɔ bɔ mankanw na ayiwa ka na ni faamuyali caman ye min b'a to bɛɛ lajɛlen ka musakaw ani ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ i yɛrɛ kɔrɔ cogo min na sama mɔnɛ fɛ CNU maaw k'olu fana ka hakili jɛ nin ye min b'a to ka se ka baara ɲɔgɔnya i ka dɔn ayiwa k'a don bala ayiwa baarakɛ ɲɔgɔn min bɛ se k'i mago dilan i k'i ɲɛsin o ma k'o de ka fisa o tuma CNU ani sama mɔnɛ ka nin baara ɲɔgɔnya in k'a kɔni kɛra taara ye ko sana lakɔliden bɛɛ lajɛlen kɔni hakili fara bi wa nin jara bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen jigi fara nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salon ka bɔ l'indicateur du renouveau. Indicateur ni ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye républicain conseil malien de chargeur ka dɔn Ousmane Babala Ndaw min ye a ka dɔn ko un mauvais perdant min ye a ka dɔn o tɔgɔ kɛ man di dɛ ɲininkali to min sigilen don min ye a ka dɔn chargeur n'o ye a ka dɔn an ka mobiliba bolilaw olu n'u ka minɛnw bɛ a ka dɔn lasagoni min kɛ min ye jamana ɲɛmaaw olu nana ka na miiri kɛ ka taasi kɛ ka nin baarakɛyɔrɔ in k'a sigi sen kan min an don n'a sigilen sen kan min ye a ka dɔn kalafili awa min ye san 13 nin min filɛ nin n'u b'a wele ko awa CMC min ye conseil malien de chargeur a ɲɛmaa a ka dɔn Babala Ndaw sanda ani saba ale b'a ɲɛmaa la bi min ye avocado nana ka don kalafili la kalafili min n'o kɛra o tɔgɔ tile 30 san 2021 min ye avocado Burama Mungoro ale trésorier général bureau min n'o tɛmɛna ale kɔni nana kini kwada awa min ye Babala Ndaw kwala min ye kalafili andayina kosɛbɛ u taara kalafili la Babala Ndaw ale kɔni ngoro kwa taara awa ɲɛmaa ye ko i k'a dɔn e tɛ ka kalafili labɛn i ka tila ka pɛridi nga bɛna taa aw ka dɔn jaja ale t'a dɔn k'a fɔ min ye ale ka ɲɛmaa kɔnɔ maa dɔw bɛ yen minnu ma nimisi wasa sɔrɔla o maa de ka ca min ye aw ka dɔn k'a kɛ yɛrɛ ko ye k'a kɛ kelenna ko ye n ka sira tɛ maa la k'o kɛra sababu ye k'a dɔn aw min ye maa caman bɛ yen
olu ye furugu ta ni ka ni maa kofɔlen n'o ye Baba Laye Ndao ka ale sɛgɛrɛ bisimila min ye o taara kalafili la kalafili kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye Munkɔrɔtɔ ye Munkɔrɔ k'a ye Baba Laye a y'a dati k'a ta ngaragani na k'a digidugu k'a ta kuaba la k'a digidugu dɔwɛrɛ tɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn maa kofɔlen min filɛ nin Burama Munkɔrɔ ko awa min ye ale ye maa 200 ani 67 a y'o sɔrɔ maa 200 ani aw k'a dɔn 77 ale ye ale wulila ni sarawa ye bisimila Baba Laye Ndao ni ye jateminɛ kɛ ale ma maa si sɔrɔ hali a tɛ maa tan bɔ min ye aw k'a dɔn kabini o de kɛra sa i n'a fɔ an ka jamana degelen don min na chambre de commerce ye a kalafili mana wuli a bɛ laban kiiritigilamaw ka yɔrɔ la a caman bɛ kɛ ten o min ye aw k'a dɔn CNPM conseil national de patronat n'o kalafili wulila ni min dasira a bɛ laban kiiritigilamaw min ye aw k'a dɔn hali minnu ka fanfɛla ni min dasira o bɛ taa kiiri la min ye aw k'a dɔn bi Baba Laye Ndao ale y'a bila aw k'a dɔn kiiritigilamaw ka bolo kan k'a jira k'a fɔ aw min ye namara kɛra aw k'a dɔn ko dɔw bɛ olu ka caution ko masara wa k'a dɔn taabolo dɔw bɛ aw k'a dɔn ko tɛ sariya kɔnɔ min ye aw k'a dɔn Burama Munkɔrɔ ka maaw olu kɔni y'o ngalontigiya k'a jira k'a fɔ aw min ye olu ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ aw jabajɛlen bisimila Antoine a ko kɔni bɛ min ye aw k'a dɔn kiiritigilamaw n'a bilara olu ka bolo kan k'a dɔn a kɔni bɛ sigili kɛ o yan'o sigili k'a fɔ jaabi bɛ bɔ i ka dɔn aw min ye tiɲɛni ni aw ka dɔn womisɛnnin minnu dora ye min ye maa min bɛ ɲɛmaa la k'a kɔni b'o bɛɛ lajɛlen datugu walasa ka mana da maaw ɲɛna. Ayiwa. Ala k'a munaja nin sɛbɛn in an ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko le républicain. Ayiwa le républicain n'an y'o bila ne bɛ segin l'indicateur de renouveau ma an bɛ sɛbɛn ɲɛ filanan na a ka bidon bɔli la fɛn min y'an ka jamana camancɛ bolo ye a ka gɔni o ye gɔniya da ye sabu dugu caman bɛ olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bɛ maa caman y'i sigiyɔrɔ bila maa caman daɲɛna maa caman banana i ka dɔn bolofɛn olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna fɛn min ye jɛkuluba dɔ bɛ filaw ka jɛkuluba dɔ u k'a ma ko association dental Ndao Kawral Pulak ayiwa DKP olu kɔni ye i ka dɔn u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kɛra tarata n'o kalo tile 9 2021 na a kɛra maison de la presse la kunnafonidilaw ka soba la a kun ye kana ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye fɛn min ye jamana camancɛ bolo a bɛ danga min na bi ka ɲɛfɔli caman kɛ kumatigi kun ye maa min y'a don kama fɛn min ye docteur Goro Jali ye ale yɛrɛ ye tɔn ye i ka dɔn a ɲɛmaa ye dental Ndao Kawral Pulaku n'i y'a lajɛ a ye kuma ta fɛn min ye docteur Goro Jali ye maa min b'ale kɛrɛfɛ o ye Seku Joro ye ka taa se Buga Jalo ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu in olu maa ye a ka kumaw la n'a bɛ ɲɛmaa ko fɔ fɛn min ye i ka dɔn dental Ndao Kawral Pulaku ye o y'a jira k'a fɔ ko ayiwa u dusukun tɔɔrɔlen don sabu ka d'a kan u y'a kanu bi ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye min bɛ jamana camancɛ bolo fɛ k'u bɛna caman fɔ a la fɛn min ye ale bɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana camancɛ bolo bɛ danga min na k'u bɛ wele da kɛ a tɔ kɛmɛ kulekan yɛrɛ koyi u kuloka de bɔ sabu min bɛ adamadenw ka bibi na ayiwa ko ka jugu kosɛbɛ k'olu kɔni bɛ kuloka bɔ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka kuloka bɔ k'a ɲɛsin i ka dɔn diɲɛ tɔnba ma u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana camancɛ in ka se ka suma ten sa ɲinɛ bibi na k'a ko k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛ fɛn min ye binkani walew ye maa faw i ka dɔn ani ko caman wɛrɛw sigidalamaw fana k'olu bila ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jamana camancɛ bolo fɛ i ka dɔn a kɛn bɛ kojugu belebeleba ye n'i dun y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu caman de bɛ bi marifa fana bɛ minnu bolo bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i sago kɛ i ka dɔn camancɛ bolo in fɛ o ye wale min k'a ti ɲɛ o kumana k'olu bɛ wele k'a da sigidalama minnu bɛ yen kabi lawale ka n'a bila fɔ bi la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bolo bɛn ani kelenya na nka nin waati laban ninnu na kɛmɛ farafarali ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka marifa ta ɲɔgɔn kama k'o ye kojuguba ye docteur Goro Jalo a ka kumaw na ale bi a ko fɛn min ye bamanja wale min n'a bɛ jamana camancɛ bolo fɛ fɛn min ye tiɲɛnijugu minnu bɛ yen ko kɔlɔlɔ caman b'a la a kɛra sababu ye ka maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye ka balimamaw tiɲɛ a kɛra sababu ye ka sigi tiɲɛ i ka dɔn duguw ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi tiɲɛ i ka dɔn sigidalama bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu bɛ sigi la a bɛ sanba yiri ka caman bɔ u mɔkɛw n'u tuloma sama olu bɛɛ lajɛlen ni sigi kɛ ni k'a ja a ko bi k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bɛ fɛn min ye mɔgɔw ka sɛnɛfɛn ye balo ka tasuma bila la k'a jeni ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye fɛn min ye bolofɛnw ye ani baganw k'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa ko jamana camancɛ bolo bi na k'a ka gɔni fɛn min ye dugu fana k'u ci maa caman fana bɛ dugu caman bɛ bɛɛ lajɛlen ye sigiyɔrɔ bila ni ka jɛnjɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ye taamasiyɛn juguba ye jamana kɔnɔ
Yusu moko mboro unona ayo wi kunji jamana kono ani jamana re koka chama ikado kata nyoro nampala dogo firi sugolo kana bamako ya moti segu kuchala ale mado ru kono mbe malisigere ko ya ko jugu fe olu bora ni ngata fa wore fe jamana worola uni biseka lafiya tugo mina ni boto e ka jamana kono Yusu kebi lakana yoro wore oti here ko fo opana femi ngoni ikado aywa guru jali ale fana mana ko sebe ngafa ale de nyemae apana ko sebe ay ma chama fo docteur guru jali aya jira ka fo dokera tenza olu kon mi wele ka de da ikado faso nyema wiye ka wele ka da je tomba bela jelenye de me ka ta ka do chamanje bulo inve mi ngone mbato sigidala mo olu se ka lafiya tugo mina ako ni ye jekulu nda ku laje jekulu mun be ni marfa bobolo no manga soro marfa ka boshi olu la siga fo ani ben o kase kana tugo mina wasa bela jele kase ka kelenye ka bela jele dama kenye siga fo ani ben ani damu ko nala femi dental daw kawral pulaku ye anyema docteur Guru Jal aya dira ka fo ko mimbe communauté internationale ka ko ni olu wele femi yango mako projet de développement kase kana baraba bolo da mi nabi yiri woko fo siga dawla o be ka sababu ye kase dala mo basigi o be ka sababu ye ninga ne here ikado aywa ani femi nyi kase ka mo hagli siga kana lakana e kwa bo de ko fo o pona femi ngoni nyi aywa DKP mo ye wele da ko sebe ku ba nyi ni jamana nyemo fe chamanje bule fe bela jele ka ke a nyina ko bibi na kwa sigi sebe ko yambe ni ngwe sebe nye jamonte ga sebe ngundo anya bo l'indicateur du renouveau indicateur ni ale bla minye awakado mamunu be nolu be sharia do ko lutlale do isa kawjim awakado ale ka tabulo la minye ikado président de transition ale ko ne 4e vice président minye awakado homme d'état minye nonomina isa kawjim awakado na le premier conseil national de transition na minye awakado tarata do novembre le konondo samba flani muga anikele mi isa kawjim carton rouge iralala ka gwen awekado minye awe mi deja mita yelele ni carton rouge da numéro tala remplace numéro 10 ni carton rouge irala biti double de be abole o ya abole no bismillah wala carton rouge bismillah miye awekado isa kawjim miye awekado nyerala malido ngone awekado olu bela jele awekado ningoy uyani so jake ninga tlaka foli la transition ma nyema ma miye baraka ke nyega jeka fo jamana ka jo miye awekado nyesira doye miye le patriote l'imperturbable miye awekado abale un déchet politico religieux bismillah nyama aya cheka fli mi awakado nale koko politiki anikado dine mado mi oti dore mi isa kawjim ale mi nawulila be kuma suko bela jele fo mi mangutu nya suko bela jele abota ka jamana nyamo segere premier ministre teto mi ikado mawara gbanzanti do politiki mauti to andon awakado mi nyerala mauma kodo jatimine ojme wallahi mba fina mama yi choche ka barake iba adama don lajaba iba adama don nini usika fengila menyato alama nyinta to alama ando anisiki ko bi boala bismillah ala ti fa yakele do boy bismillah Yusu andon abiko suku bela jele fo minya avocado chama be e kado ayepma suku bela jele fo oluma olu bela jele ko nyinta to alama mi andon avocado ni ko bela jele la minya avocado isa kawjim mi kado politico religieux mi ni mami vlane wati mina avocado ni critique la maw ya wele ninga ko seme denena akose meden denena mi sente maw olu ko ni alaje mi avocado ka bobulula mi avocado ka jira ka fo mi kaka kanabla kanabla lesa ikado awamini akamado ko rimbe olu ni so yale amola wati mina kuna fonna nan kana bi mi le patriote l'imperturbable asumu koita ale tokono bala avocado isa kawjim ku kana se sente dala ala kana tebe dala ayo bismillah ka gwe foka wulusu anofe mi avocado isa kawjim mi avocado fe jalaki min daraka azegere ajalaki avocado minye sam abita ni ajorela sa kalo saba foka tase avocado sam vlama mi avocado ebisaka wa nani ani kemeshegi msoko sara foka tase
wabina ani washegima ibso go sara na jorela o min vlene sa awe ka do min mamunun be no o ye kasumun tapoe na le peka isa kaujim ninga ale solnado o min ma do fana be no ye awe ka do Mamadu Ismail Konate en éminent juriste Chokoroba de bismillah ani njay ko done aywa Espace TV min flane yoro imbora ngono lagine nyaka débat do suye ani ye journaliste ay hagle jiganga Umar Baro Siribela bismillah alo débat la ngo journaliste ku munyela de fubu dawa ka Mamadu Ismail Konate laje ko ne balde do ni animisi wata bismillah andon mi ale fana ye tafo ngani ko bela jelela mi avocado article dobe no avocado 167 mi code pénal au mana 63 mi code pénal au fana mana mi avocado 37 no bisaba no wolomla au mana awa fe mi be no bitalike loi mi be délit de presse la au mana fana kadie dandema waleke kuna fondi tasera la avocado au fana manaka mi avocado ni go ko ni be sena isa kaujum bi ikado awami agwena ka boss endela wa critique la moni ala sona makalo tle saba oluba wele bogo jineka no borai minye awekado aye minvo na yo nyu na fotuni abim de kado anola arabat la folo ko ngele ala ka nguna ja ni sebe ayni bo sebe ngono sebe mi no ba wele ko sorde mako anu fo Maimuna Duya alega sabanu Maimuna Duya na folikala ikaro yedanga ta sugula ne bisebenda anga makosule ebdo ikaro femi albi ka lakana abise ka sabati lakana barakebo kolu hagli joku kolo do kosebe ka donyo kura ya mingoni mbato bamanju amse kolu kuro ku kanza ko ito mina femi nye lakana bna tuko mina bi cheba ude wele chef d'escadron la sana tambaketa kwa bu kofo sabuni yalla je bibi na arebe ikaro kalamlo do dala maroko fe formation blebele ikaro formation abala ko wala jasonu wati na ni yalla je lakana bala be faso ngono tomi femi gendarmerie nyama so e olu hagli jaga boke ka jira ka fo chede munu me amulo jango ma hagli jole munu ya angolu blakata femi aywa donia kura wi ka tolu kolosinzi mimba to nu segera kana anga jamana ikado aywa abise ka lakana tugomna dana dara maminga ola we la sana tamba keta ye la sana tamba keta nya fo chef d'escadron ikado femi ngoni ni ngui absara ko sebe abina ta kalo ta kala de ke maroko fe na segra kanu la femi ngoni bamanju unu ye nyini sabu ni la sana tamba keta reta ka laje ibay ka fo donia minu mbala adama ya min mbala ani faso kanu mbe ala finitiga re bara ko nala ko bela jele ko mise ko shereya femi ka sega kalambulo beleba do sigi senga anga mako vaste programme de formation o min damene na ikado aywa gendarmerie ma nyama fe colonel major samu mengoro jagite ale ko ni alla je kama kuluma bauta aywa kata kalanguro ke ukun mingon batunu segira kana fe mingoni ni aywa lakana baliya ye ubuse ka fusiri o dala tugo na malide bela jele ka sega suna iyere koro ayo de tara bangani na fe mi la sana tamake ta ko ni chef d'escadron abo kalawndela ni wati na maroko jamana ka fe mi kalutan obuna ke kalaina chef d'escadron la sana tamake ta ni alla je bibi na ikaro ay baram nunge kunungo kana bla fobila bela jele ko mbado sanara ko na la ay mo kulusuma kosebe sabu sigi de la ma chama ngumbe yorodo la ulukundi sega suna aywa ay baram nunge anga sanara ko na ko bela jele fana donedo la sana tamake ta ni ataka laje commandant de compagnie rive gauche ikado de la région gendarmerie Bamako yalla je ko ngonu mina ke grese ga nyum bay faso ba male bayma sabu doni amnu mbe ala nafara ko chama bare mina ta fara oka ko mi majigi fa ikado abi jamana do hagle sigi ko sebe ay bara chamanke ka kon binye yalla je fana kwa de la ka kalaw kalanke femi major de sa promotion abi ko de abana umana kalaw kala jaso abiti jo nyefe abana la sanata mbaketa fasti keba abafa tugomina ko zandarma mina ba ka bara nyedo kaba bi zandarma ya damne wati mina doni ay briku da doni femi doni ay wakaseka manifu lafia ayo bara obela jile ko ndeke atemna sra fe atemna chagebulu fe kolu ma nyamo obela jile ko mi shera nyuma de kaka ana bara nyom bela jile ko mi shera nyuma ngaka mingo mbato de ikaro baro nyeta be sabati ala mamme ko sebe
fɛn min ye commandant de brigade territoriale kundo ikaro kati garnison na ay bara caman kɛ addition compagnie territoriale gendarmerie camp 1 ay bara caman kɛ chef d'escadron Lassana Tamba Keita ay wa fɛn min kɔni ye k'a sinsin a ka baara yɛrɛ la o kɛra octobre san 2020 ni k'a bila nin jɔyɔrɔba in na officier de police de classe exceptionnelle abana Lassana Tamba Keita a ko n'i y'a lajɛ fɛn min y'a baara kɛ ɲɔgɔn ye n y'a fɔ olu ye ayiwa sariya ɲuman caman k'a kan jango camp 1 mɔɔw n'i y'a lajɛ ka se ka nin gɛrɛsɛgɛ ɲuman in di a ma a ka taa dɔ fara dɔnniyaw kan k'a kolo sinsin kosɛbɛ min b'a to k'a bɛ se ka lafiya Yusu i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ Jalakɔrɔji Wɛzɛndugu Sangarebugu Ngabakɔrɔ Dura brigade recette dɔgɔduma a ti ja dɛ Lassana Tamba nin bɛɛ lajɛlen de bɛ a ka ayiwa mara la min b'a to de o sigidalamaw k'u da ka suna sabu maa maa kɔni i k'a dɔn kojugukɛla ye n'i ko Lassana Tamba b'i yɛrɛ ka bɔ ka ben n bɛ min f'i ye i ka kuma in tiɲɛ dɔ koyi Lassana Tamba Ngabakɔrɔ Dura gendarmerie a farafinna bɛɛ a ɲɔgɔnna gendarmerie ka dɔgɔ bisimila mais n ko olu u t'a dabila de parce que olu nana de k'u sigi ko fo so ni so balaw ni kojugukɛlaw ka bɔ Ngabakɔrɔ Dura kɔnɔ ayiwa bisimila o k'i bɔ yen i bɛ 12e arrondissement dɔn n b'o dɔn Bulukasunbugu polisiso ka dɔgɔ min bɛ 12e arrondissement an ka foli b'u ye wallahi bisimila Lozeri Kone Danzeni Kone an b'a fo ka tila ka Mamadu Y Traoré baasi tɛ ka lakanabaa bɛɛ lajɛlen fo o fana fasiri kɛ b'a kuma laban na a kɔni ko fɛn min kɔni ye chef d'escadron Lassana Tamba Keita a bɛna taa kalan minnu kɔni kurakuraya Maroko jamana kan k'a bɛna fisaya kosɛbɛ sabu ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye ka lakana k'o tɔ sinsin an ka jamana kɔnɔ fɛn min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Soleil Hebdo ni y'ale bila an bɛ taa sugu la yanni an ka taa sugu la an bɛ nɔngɔn ngarikɛ aw ka dɔn bin ye ka taa pharmacie kura verte la o bɛ kɛ kura verte la n'an dara ye an bɛ libitɔ min n'a jara ne bɛ noir min i b'o min min ye an bɛ tɛmɛ ka na so bisimila an tɛ se o fana bi ne n'a lajɛ k'an kɔrɔ deli k'an burankɛ deli n'o Yusu ye an ka fɛɛrɛ kɛ hali n'an bɔra pharmacie la an ka nɔngɔ kari ka foli kɛ i ka dɔn Ablaye Mayiga la groupe commerce la ne y'o ɲini fɛ bisa ne y'o ɲini e fɛ bisa o o bɛ ɲɛ mɛ min f'i ɲɛna dimanche o dimanche ni jɛ de bɛ bɔ f'u ka dugu ka taa ka musokɔrɔba lajɛ ka denbaya lajɛ ka tila ka sigi o ka ɲi kosɛbɛ a bɛ Bamakɔ yan a ma ɲinɛ yen kɔ dɛ o ka ɲi kosɛbɛ o ye tamasiyɛn ɲuman ye Ala k'an ka maakɔrɔ n yɛrɛ bɛ min f'i ɲɛna ni jɛgɛ bɔra Lassana ka jɔ la ka taa Fuseni ka jɔ la fɛn ma tiɲɛ jɔn ye Lassana ye kuma kɔrɔma don n bɛ dan ye jɔn ye Lassana ye Yusu jɔn ye Fuseni a bɛɛ mɔgɔ kelen a bɛɛ pharmacie kura verte o ban ka lajɛ an ka taa munumunu jɔnfiyɛ la sɔɔni an bɛ na dɔɔni bisimila ni an don ne kuma so kɔnɔ awɔ min ye fasiri ye an b'a ta ka min ye a jɛnsɛ k'a bamayɛlɛma o yan'o cɛ sa min ye k'a dɔn ndwakɛ dɔ bɛ Diboli min ye ndwakɛ min bɛ Diboli ale Buyaki Kamara o ye ndwani fitinin bisimila ani burankɛ don o bɛ ɲɛ ka Seba Kamara fo o ye dɔgɔnin ɲuman ye gasi t'i la Antoine bisimila min ye fasiri an bɛ don a kɔnɔ an ka sirɛn da Antoine min ye kiri min ye k'a lase an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛra tiɲɛnikɛlaw ye ni k'a don kɛra filamirikɛla ye u ka baara kɔnɔna na o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye dɛ ɲuman don dɛ ɲuman don dɛ Antoine n'i ye tigatulu bɔ tigatulu tɔw la ayi n b'a fɛ ka min f'i ye a ka fɔ dama ko lakanaba walima finitigi ye tiɲɛni kɛ o de tɛ tamasiyɛn ɲuman ye n b'o de ma nka a ɲangebali to yen o ko tɛ dɛ n'i ye tiɲɛni kɛ i bɛ ɲange Armée bi an ka wolomasiri tabaw min ye k'a dɔn Mali kɔnɔ yan bi maa kun kɔnɔ ko min tɛ se ka kɛ i k'a dɔn ni k'a dɔn a dogolen kun don n'a kun tɛ waleya bilen min ye o de kunkɔrɔ taara wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ yen ne ɲin bɛ k'a dɔn jamana nafolo ŋanamunni na i k'a dɔn min ye u ka kiiriso min bɛ yen n'o ye justice militaire ale kɔni kununa bisimila
andona kununa miye awkado mamunu gara sawo ka jamana na fulonga namo miye awkado ko nyewolo masri tabaye ni hagli bala miye awkado na fulo mindara ninga do wolo masri tabaw kola no equipment militaire a awkado mamunu yonga namo bi miye nyerala ka jamana awkado minye akesu ko kumania oma ka kayere koro koye communiqué dobe no directeur de la justice militaire miye awka obaira bela gelela malikono ani malikoka minyo ka session folo mi be no sambga ani bafla ni mwani kele sam tribunal militaire mako awkado minye ukoni daele la miye o daele li mi vlene miye awkado no ngalut lemga ani tleta Samba flani mugani kele 8h30 miye awkado tribunal militaire mako na flani wira jabala la no dal saramiye communiqué ko ba jira ka fo awamiye nyera la fami be no jamana na fulo ngana moniye ka jamana na fulo taka kayere korokoye ka ti awkado warakula miye awkado mama nyimbola miye halni wolo masiri tabaye ye finindigi awkado awamiye ena kiri ninga tlakiri eketi ayo Anviara sababe no be talike awkado wolo masri tabauka mado be ko awkado no lu nyira ni ngol na de mi awkado nyangni balia adikado jamana na fulo ibata fo tibwala o mi flane dambi kari ola tribunal militaire mi flane ikado kuye affaire cha mange ni affaire sabab mi flane andona awkado mi ministre mi be le ministre de la défense ikado colonel Sadio Camara numéro sanogo masmale Sadio Camara, anikado crime ministry, anikado ministre de la sécurité et de la protection civile, miye awkado nyerala, nunum bela jele awkado akaneka olubi ya adaele keneka, miye dowarate. Ikado mama be kede yira nyangni jugala miye edi yira awkado nganamuna ikado ani mamunu be noluye awkado anga fonctionnaire doye nolu nyimeni nganamuna awkado no equipment militaire ani anga sorobo somba do be nolu nyimbala miye awkado nga olu ko nga kiribike togodola nga wolu masere tabaw olu kakiri aptake Dar Salam Ministro ya Mariadi no ikado Sadio Camara tribunal militaire o ekiriso isamimi finitugu de kiri aywa Sadio Camara ko bismillah ika garadi ko tola ika bonya tola ika jenya tola ne nyera la awkado bolo ya Mariabe di ika ti jokiri kereka o ni awkado ika nganya fole minge yalma ni jalaki minda kanga takadaika o jalaki bi dauka ma siti dadwala bismillah Andan, o mi flane, mi awkado nyerala, mi awkado tribunal militaire mi flane, kona daele la kunu, mi na jabala fe Dar Salam, ma dobe, noye MDL, chef de la gendarmerie. Gendarmerie ma nyama do ikado awaminyo okon yera awakado ngana mukodo la mi awakado abina doka minyo okoni uyale kiri nikatla ka kiti samuga ikado aboke kasola awo bismillah no boray ka jira ka fo awaminyo ni ma ko vele mi flane mi awakado justice militaire uya jira ka fo ko ka gwenga bo surati finindigala Katlaga do kasola samuga. Kado kasola samuga agwena kabo finindigala. Aywa bismillah. Andon ani mamunu be ni awkado nyerala nolu nyimbe kojugula ku bela jele na wele ni sekali ya jira ka fo unyimbala ukanga kiri tukomna ukanga kitite minye colonel Sadio Camara nale awkado wolomase tawaka ministre de la défense et des anciens combattants ale koni ya jira ka fo minye awkado armée be maula sago armée be maudebe mamunu awkado nolu frana yake jeyaka nuye faso barake jeyaka nuye faso barake awakado minye awakado faso kanuga o mamunu be Sadio Camara ka fola no olu ko ni utake tieni armée kono aikado ko armée ka dementisi uluma bismillah ma colonel Sadio Camara akoma siti dadwala ko bito critique la mauka boloka minye awakado iyanganamu yalma iyeninge ikanga kiti chugomi ibe kitite ibe kanga kiri chugomi ibe kirite chugola ala kanguna ja ngizebe SDT nyale ka fasire anya bo siren ngono la siren anu fo sole ebudo ne baleta andara ngono go magate ka go lula go ko bena tabulu tewa amafu go bela jele go serabe besa
Sadio Kamara ka fo maître Konare ba fo cogo min a ko hali ni sariya be adamado k'a ka waleya hali ni sariya sɛbɛnna n'a ye san kɛmɛ kɛ n'a ti waleya a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'a tɛ yen n'a walela don min a bɛ kɛ maa dɔw fana kɔnɔ ko Nigeria ye n dara nin don k'a sɔrɔ a bɛ yen a kun ti waleya de ayiwa bisimila n'a mɛn ko sariya bɛ an bɛɛ lajɛlen kama o fana sariya baara a ka bɔ a sira fɛ ne bɛ Soleil Hebdo ta an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ 6nan na fɛn min ye tungafɛta jugu o bɛ se ka dabila cogo min na Mali gouvernement ani Espagne kaw ka tɛmɛ an ka ministre fɛ min ɲɛsin bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ waati jan bɔ ka to ka yiriwa baaraw sigi sen kan min b'a to denmisɛnw ɲɛ kana bɔ tungafɛta jugu fɛ sabu kɔlɔlɔ caman olu bɛ a la san saba kɔnɔna la o baaraw bɛɛ lajɛlen tɛnkunna ni ko kun cɛ i ka dɔn k'a kɛra wasa ye a kɛra nimisi wasa ye san saba baɲango baara dɔw kɔni b'a la ka kɛ ni ka ayiwa jaterew sigi sen kan min kɔni b'a to tungafɛta jugu o bɛ se ka dabila cogo min na dɔnniya minnu bɛ yen ka se k'olu kolosinsin ka se ka maaw dɛmɛ ka baara d'u ma k'u dɛmɛ ka kalanw kɛ u kunna k'a dɔn k'a fɔ i bɛ taa fɛn min ɲini tunga fɛ fasoba Maliba in kɔnɔ n'i dɛmɛna k'i dɛmɛ a dɔw b'a la i ka dɔn i bɛ se ka fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ hali tunga ta kan n'i y'a lajɛ bi tungafɛla caman bɛ bi i ka dɔn u bɛ taa san dankɛ jamana dɔ kan ayiwa ka tila k'a fɔ ko hali bi hali ni ne ma fɛn sɔrɔ hali ni ne sera ka bɔ jamana kana Mali kɔnɔ bi yɛrɛ kun sɔrɔ mandɔgɔ sɔrɔ la o mandɔgɔ la yani ka taa sanda kɛ sɛgɛn ni tɔrɔkɔtɔrɔkɔ la tiɲɛ don i kɔni bɛ taa fɛn ɲini ni jama yɛrɛ sera ka baara boloda yan nɔ ka se ka kalanw boloda ka se ka siraw ci ka jira maaw la a dɔw b'a la i bɛ taa fɛn min ɲini ye i ka dɔn i bɛ se k'a sɔrɔ yan ka i kaw fɛ yen nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛra o yɔrɔ in na a dɔw kama baara kunjɛ baara in a kɛra maaba caman bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ u ka gouverneur ka ayiwa directeur de cabinet o kun bɛ yen nɔ ka i kaw fɛ yen ka fara fɛn min conseil technique kan min bɔra i ka dɔn ka taa ministre nɔnna bila ministre min ɲɛsin bɛ maliden minnu bɛ jamana ko kan olu ka ko ɲɛnabɔli kow ma o tɛmɛnen kɔfɛ k'a ye préfet Baba Kumanda ale tun bɛ kɛnɛ kan fɔ ka taa se i ka dɔn jamana ka cakɛbolo fɛn fɛn bɛ k'a ye ani société civile ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan nin don kama projet min filɛ nin ye o kama ko projet migration o projet in i k'a dɔn o ye gouvernement ka ŋaniya Mali gouvernement ka tɛmɛ a ka ministre fɛ min ɲɛsin bɛ malidenw ka ko ɲɛnabɔli ma minnu bɛ kɔ kan ka ɲɛsin Union européenne fana ka dɛmɛ bɛ olu fana fɛn min Espagne jamana ye olu ka dɛmɛ bolo dɔ fana bɛ agence espagnole de coopération internationale AEC2 ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa nin baara in bɛ se ka kɛ kɛcogo min na projet d'information et de sensibilisation ka baara sigi sen kan ka maaw kunnafoni maaw kan ka taa taasira minnu fɛ ani kɔlɔlɔ jugu minnu bɛ tungafɛta jugu la ka maaw kalan o la ani ka baara bolodalen ka maa caman kalan o la min b'a to i bɛ se ka fɛn caman kɛ i yɛrɛ ye cogo min na n'i ye nin projet in da k'a lajɛ baara bolodalen min filɛ nin ye u ko fɛn ma ko fonds fiduciaire d'urgence Union européenne olu de y'a musaka bɔbaaw ye k'a baara kunjɛra k'a kɔni kɛra nimisi wasa da ye sabu maa caman bɛ hali tungafɛta kun bɛ minnu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a bila sabu u ye dɔnniya caman sɔrɔ ani u degera fɛn caman na min b'a to i bɛ se ka baara kɛ fasoba Maliba in kɔnɔ yan k'i yɛrɛ yiriwa ani ka tila ka denbaya bɛɛ lajɛlen yiriwa ka dugu yiriwa ani ka jamana yiriwa nin ye mun ye sɛbɛn ye André Tarawele ka sɛbɛn don an y'a bɔ Soleil Hebdo la. André an b'a fo n'o bɔra an dɔn an bɛ sɛbɛn da Bɛlɛdugu André Bɛlɛdugu André Bɛlɛdugukaw minnu bɛna kuma na o ko mangɛ mangɛ Amadu El Konare yɛrɛ ko me walima n'a fɔra ko dɔ gɛlɛyara o ko k'a gɛlɛya mɛ a gɛlɛya mɛ dɛ n b'a fɔ ko i m'a to ka ko kɛ ka dama dɛ mun ka yɔrɔ cɛn sa mangɛ bisimila a ma diya dɛ ko Bɛlɛdugukaw de bɛ fila ne yɛrɛ fa ko bɛlɛ ka koro don nkɛ bisimila Adwan min ye hali bi Famɔrɔndu olu ka maa min bɛ yen Famɔrɔndu ye mun ye muso belebele ninnu kɛ ani minnu suera olu ka maa ɲɛma min bɛ yen docteur min bɛ yen n'o ye docteur Mbayiga Mamadu ye ale ye gestionnaire district sanitaire Fana an b'a fɔ a b'an lamɛn bisimila ale de kun kɛ bɛ ka Famɔrɔndu e de kun y'an ka muso ka entraîneur ye ne kun ye coach sélectionneur a hinɛn'u la Madu Mayiga yɛrɛ kɔsɔn koyi Fana dɔgɔtɔrɔ gestionnaire ale kɔsɔn a hinɛn'u la bisimila Adwan an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ Adwan a bɛ k'a dɔn Sirène a kuma na Fatimu n'a a ba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni cɛ kelen kun bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi Adwan ni dabaw tiɲɛna taabolo tiɲɛna n tɛ nin bila koyi n m'a faamu dɛ Fatimu ye jɔn ye npogotiginin dɔ don bisimila a n'a woloba o bɛɛ lajɛlen kun bɛ kamalen kelen kun wa
Andwan ikado aunga jabaranu ulu beninga kama awekado kalaye andwan awekado mi novelasi katase awekado dande mefe tomunumbe nanga musoba laje ikado nyer la ko ngara gashi bayanga jamana kono de na mangoloshi mabi évoluer cadre do de kono mais évolution à la hâte comme ça andwan o évolution bismillah andwan ikado awami ne muso doye muso mi awekado alekoni ademuso nimbe muso ndoko ko asa afrika ko adlai obefombe okuma bitenga gele luka marashi ikado samuga yode ke awekado furula minye awekado furuko nasa minye unana kana de do soro de ngoni awekado sanda arejeki de ndwa ko fatimu goni mbugo tigi chwana jando saramanindo awekado na yelelife andwan awafibi darodu minye awekado a form ngare kabo iba bo dar fogo a faru nguledo iba foko butere ko ngro sabalukoy anankalle misenu ayo bismillah anwan fatimu awekado wuli tolando goyi ite sebe mblate zawa to mene fatimu wuli tolani ikado chefana dobe o commerçant o kan nere koro nyigi nedu ni o to ko yusufu muso do bolo ndoko to ba ma jam ze bala bismillah muso do bolo o ye muso nyuma muso ladrile nye ikado jaja yusuf muta fatimu nove ikado yusuf ni fatimu olu ko ni mena nyanve ikado yusuf mbi boy abi boy madula iner desert abtaka ikado furumso ladri soroy ikado awamiye otifo info minye amaka togomai amaka yusuf kravatiye amaka nabila bismillah yusuf ye gasitila minye ikado nyera la atoro de lade miye ni ma ko fali nye ikado awamiye muso mbe no demso ni awekado fai o fana to ko ablay miye ablay ale ni asanje demso ni mi sorla ni nyanje miye awekado asadola awamiye yusu kon na soro biye asande sokono fatimu te sokono ke asande be no ye awekado fatimu bay ablay furu musodo fatimu fati ablay bismillah andwan minye awekado ni muso kofole ne asa bituka temeteme awekado yusufu nyegoro minye awekado aburange minye aburange tede adem suka kamale uta aburange wanyabla ama furufuru nyabla andwan abituka temeteme minye awekado banyere formu awekado abikuninga iba fa adem suta andwan abitemeteme minye madla fa ba la fini mboko obi Allah ni muzogorba jugu yegoyi bismillah muzogorba halakile ni yegoyi andwan abutuka akabu finunu mbo minye awekado minye akabaliko ibi baliko no mi balko do de eto do mi balko do ke wala i jura etage la ibi joko woni mina otea muso ka baliko to isa ifana ni ima ala ete op ma ete ne be min do balko na o ikoni ni yella etage save sangazo save koko fitini mike na manjo e ka sangara welo te balcon ya balcon muso ka balcon were ube fini tike ka dausi jugoro ibi shin sanve ngura akaiti za muso ko pregeto bo sanve di andon ne ore do bigoy mi asandorola mi awekado fani awa yusu no ademso awekado sandani shegi una na karenywana demso inana anana kana soro aballa kana soro awekado aba ani awekado akakamale oluko nimbe awekado mi mana bola ufregeledo yuana miye sutlo dabora muso demso nale amolo toranga yisigi ayisigi ama fembo cheni nana kesa nina nana asa nzoroe ani asa mitemeni ngoyi ni asa nde minye ani fatibunge enna nana kana soro fatibu te ani fatibu banwe asa ubitemeni ngoyi na soro awekado ali fatibu yerebe ikado ubitemeni ngoyi andwan utoro de la minye awekado fo asa nche no abla wo nana kana umina domi o yaka mina onje bismillah
o kɛlen k'a ka minɛnw jɛsa min ye a bɛ k'a dɔn furumuso ladiri min n'o bɛ a bɛ k'a dɔn n dɔ ma Yusufu kɔ Yusufu a bɛ k'a dɔn maalankolon in kɔ min n d'a ma maalankolon in i k'a dɔn awa min ye muso in kɔni o fana o muso min bɛ yen muso ladiri o ma foyi fɔ n'a nana a bɛ k'a dɔn a bɛ fɛ nka laban min ye a bɛ k'a dɔn a kɛra lajaba ye dɛ Yusufu ye hakili sɔrɔ don min min ye a yɛrɛ maloyara a ye Asa ni Fatimu bɛɛ lajɛlen to yen i k'a dɔn awa min ye ka segin a furumuso ma a bɛ segin o don ma a cɔlɔlen maloya fɛ i k'a dɔn awa min ye a masumalen a taara ka i sugo fɛ ka yafa sugu bɛɛ lajɛlen dolen fɛ kabini fitiri ni Yusufu donna a ti bɔ ayiwa ala k'an kunna ja sɛbɛ banna ni muso ko in gɛlɛyara ni muso muɲuna i b'a tɔnɔ sɔrɔ bisimila Basiri Sɛnbara n'ale ka fadenya y'a o sira nin kɔnɔ Basiri Sɛnbara i k'a dɔn an bɛ sira nin mɔgɔ fo dan tɛ foli min na waati sɛbɛkɔrɔ koromɛ nka kunnafoni surumani min bɛ yan o de ye k'a fɔ fɛn min ye moto taxi bolilaw ye gɛlɛyaba b'u kan bi sabu ka d'a kan maa dɔw kɔni ye ayiwa moto taxi dɔw bɔnɛ u ni la ayiwa kuma sɛbɛkɔrɔ da in na kosɛbɛ an kɔni min fɔ moto taxi ko min filɛ nin ye a nacogo ɲɛna kosɛbɛ sabu a ye baarantanya sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ an bɛ tɛgɛrɛ fo la sabu ka d'a kan fɛn min ye denmisɛnnin caman fana ye minnu yɔrɔkun ti sɔn hali moto boli ma bɛɛ lajɛlen donna la bi sabu ka d'a kan baara lankolon tɛ yen nka an bɛ min fana fɔ an bɛ laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka laɲini kɛ motobolila ninnu fɛ ayiwa u ka kɛ kuluw ye ni k'u yɛrɛ organiser min ye wallahi an ye nin kuma fɔ an ka gafe kɔnɔ o y'a sɔrɔ minisiri dɔ bɛ yen an ko k'u bɛ ka moto taxi ta cogo min na u k'a kɛ mɔgɔ kelen u ka den 200 d'o ma u k'o gérer mɔgɔ kelen n'o kɛra a bɛ structurer a bɛ numéroter wa a bɛ organiser ka ɲɛ nin ka nɔgɔ sa i b'a dɔn min don yan moto mana transport caman sɔrɔ yan wa kariw ni mɔbiliw ni sotaramaw tɛ yan ani taxi o tɛ problème ye sisan hali ni a cayara moto taxi yɛrɛ hali miliyɔn kɔ ye o t'a cɛ nka n'a ko labɛnna aw kan ka tɛmɛ nin tɛmɛ sira in fɛ i kan ka nin sɛbɛn in da nin maasiyɛ ne kan ka baara kɛ n'i y'a ko labɛn a gɛlɛya t'a la a ka fisa kosɛbɛ sabu a bɛ ka baarantanya kɛlɛ moto taxi bɛ wari min yuguba tile kɔnɔ bi an ko économie a fisalen don économie ma kosɛbɛ nka k'a labɛn dɔrɔn nanzara ko ma ko a réguler n'o sera ka kɛ sa an bɛ lafiya n'i ye nin denmisɛnnin fitinin ta k'a lajɛ k'a ye u bɛ sɔn ka moto boli ka baara kɛ k'u somɔgɔw nafa k'u yɛrɛ nafa maa jugu fana bɛ taa bɛn u kan k'u fa yadɔ cɛman ye dɛ o fana an bɛ min ɲini u fɛ o de ye hali bi bɛɛ lajɛlen ka i bolo da i dusu la ani fɛn min ye u ka jɛkulu ka se ka labɛn ka ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana ka to kɔ olu fana k'a don cadre kɔnɔ k'a don bɛrɛ la fɛn min kɔni b'a to hali bi ayiwa o moto taxi bolilaw ka lakana bɛ sabati u bɛ maa minnu ta moto olu ka lakana bɛ sabati i ka fɛn min sɔrɔ fana o bɛ jidi ayiwa an b'o dugawu de kɛ k'o laɲini kɛ moto taxi bolilaw ni jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko in ka labɛn cogo ɲuman na waasa fɛn min kɔlɔlɔ jugu an bɛ se ka kisi a ma ɲɔnɛ fɛn min kɔni ye moto nani a kɛra ko ɲumanba de ye bi na denbaya caman bɛ bi olu lafiyara i ka dɔn moto taxi ko in na sabu ni denmisɛnnin bɛ baara kɛ ka tila ka na ni wari ye so kɔnɔ k'a yɛrɛ nafa i ka dɔn an b'o fɔ nka maa minnu filɛ n'u dayana ni maa jugu kɛra o sababu ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye polisilakaw ni gendarmew ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka tɛgɛ da nin maa jugu ninnu kan k'u bila kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan min b'a to an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ayiwa nin ye sɛbɛnkurunin ye l'indicateur kɔnɔ ayiwa Yusu n'a ma ɲɛ ko waati koronna an ko droit de l'homme bamanankɛ ko n'i ye maa fa i ka mun kan ka k'i la de ayi komi n'i ye maa fana fa sɛgɛsɛgɛliw fana na f'a bɛɛ ka ɲɛɲini ka ɲɛ ko n'o tɛ k'i ka n yɛrɛ kɛmɛ apprenti de droit ye sisan i kɔni bɛ Gindo ni n kɛmɛ droit apprenti Gindo ni maître Konare u bɛ k'i former n kɛmɛ apprenti ni ala k'an kunna ja Yusu an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'a lamɛn jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye dan tɛ foli min na k'a fɔ fɛn min ye pharmacie Kayira maaw 759 logement daminɛ an b'u fo pharmacie de l'avenir an bɛ foli k'u ye Zerni na ani fɛn min ye pâtisserie boulangerie Moro Kadi an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ani an ka musokɔrɔba bɛɛ Kucala madame Jawara Bindu Kulubali k'u ka foli lase yɛrɛ ma musokɔrɔba kan dɛɲɛ na a ye dugawu caman kɛ an ka musokɔrɔba fo madame Jawara Bindu Kulubali a bɛ Kucala n'a denw n'a mɔdenw a yɛrɛ ko kɛrɛnkɛrɛnya ko ka foli f'i ye k'a ka dugawu don b'i ye ayiwa ko ala ka musokɔrɔba ko k'a dayɔrɔ suma amina rabi Wurikiya Tarawele Bolokasumugu la min ye ala k'a dayɔrɔ nɛma an don hali bi an bɛ dugawu kɛ yarabi an ba fɛn fɛn bɛ yen a n'an fakɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma hali bi ala ka kɛnɛya d'u ma an don maa bɛ yen n'olu ye weleli kɛ yalima n'u ye u se wulila ka se an bɛ ani minnu ŋaniya tun bɛ yen an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma an don foli an b'a lase n yɛrɛ ba ma Tantiawa Jara fo ka se Ɲamoyi Ture ma an don ka foli lase awa Nouveau Soleil a PDG Sulemani Fofana ka taa se aw ka dɔn Pagala ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase min ye aw ka dɔn
Adama Dumbia ale be New York ka fo ka waliɲumandɔ Mamadou Yafa ale be ka dɔ Pointe Noire ka foli lase fɛn fɛn Jangine Keita Bashirine Keita Actress Aluja k'an ka taa douane na an bɛ i b'a dɔn Ibrahima Fili Sumare kati ka foli lase Mari Sumare ma kati min ye a bɛ k'a dɔn Ousmane Seck ale bɛ douane na Falajɛ an b'a fɔ ka Sungura Fane fo douane na Falajɛ. Ayiwa Youssou fɛn min ye Pressing Bani an b'o mɔgɔ fo fɛn min ɲɛmaa ye Basi an b'a fɔ a ka yɔrɔ filɛ nin ye ayiwa 320 logement ka ɲɛsin o ma Cayi Pressing Bani a baarakɛlaw bɛɛ olu fana suwalen don an na u bɛ k'a labɛn nin waati in na an lajɛ waati sɛbɛkɔrɔ korona maa minnu bolo tun bɛ nɛgɛ la an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye i ka dɔn Ousmane Togo ye ka se Vincent ma ka se Bouakar Jara ma an ka ma ko Bada an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲumandɔn ni Ala sɔnna ma sini juma nɛgɛ kanɲɛ 10 sanga ayiwa 20 waati fɛn min Youssou Karabati ani Moribo Sanɔgɔ olu bi ye nin kɛnɛ kelen kan ni ka se ka ayiwa don kibaru lase aw ma an b'a fɔ bɛɛ kelen ko bɛɛ k'i wasa don i yɛrɛ la sabu diɲɛ fa bɛɛ ko ye don o don ko ye sema kɛ ma don min o n'a fɔ nin kun ye bita ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Inshallah.